bala octobre kalo kile woro samba flani muganani amunu me kan laje mali kono mali ko ka haw bisimila bi aka mali kuna fini ka bamananga kuna fini olu keneka comité national AES ni o AES koni comité de pilotage olu koni o ganyo ko folo koni kekene mi ka femi confédération AES ni o association des états du Sahel olu koni maba chama koni kumbe mi yere koni metal ke krenel en gouvernement maba wolon vla yere fana koni tumeno mi kene ka femi ye Burkina Niger olu belaje le fana koni joro kun fali ngondo lu ka jamana koni ka chiden koni ni la sigi yere koni ke la femi anga jamana ministre so mi ka bara benin kondo anga jamana ko kan komani o koni ministère du département des affaires étrangères et de la coopération internationale koni kunyo o koni ma kene koni ka anga jamana ministre mi yere koni nyeshino ko kan ko o koni mani o ministre de la coopération internationale des affaires étrangères ni o Abdoulaye Diop ale kumeno o ko fe ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ni o anga jamana gouvernement yere koni ka porte-parole ni o général de division Abdoulaye Maïga o fana tumi fota se ministre de la défense et des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kama o ko fe femi anga ministre de la communication de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration ni oye Alhamdou Aga Ilien o fana tumbe kene ka fota se ministre de l'industrie et du commerce konma Moussa Alassane Diallo o ko fe anga ministre mi fana kon nyeshine ndo jamana demnu kon siklino jamana ko kana ni oye Moussa Aga Atayer ale fana kumeno kene mi yera koni ka anga jamana France fanga nyema général d'armée Assimi Goïta ni ale refana koni confédération AES nyema ali ale joro kun falen koni tununi aka ministre secrétaire général koni ni oye Aluseni Jawara koni sigi yere koni kene ka udado la ko chamana ni obetalige blodi nyoma ani fere munu mesega soro ikaro ka fode ku munu be ubajira ninkani o koni u saba koni jelno gele ya munna kasega fere soro olula choko ya mina akuna foni hako ndila IMO RTP koni feni o koni anga jamana nyama ya sumi koni shini communication konyon koni ma ko anga jamana denki gina bladele ko bega wuli ka joka fere koni genyoni December kalo kleta anduru natache kalo kura o kleta anduru ko jamana den bladele ka wuli kata ika pishu kata olu koni inscrit ika kartini na koni na kuno teni o makeka ko December kalo kleta ani duru nata koni ye ikaro ka foni ma ko folen shi kontina seka barake ni ka pishu olu koni yetuni kasangani anga jamana konna la sharia kisekura mi sigira singa min koni me jonya ka ukoli koni ko anga jamana konna la o kama siga soka o koni fino kasangani November kalo klina ni temenini abarobe kunche bi November kalo kli woro femi karo ka fo la jebaro kon labarendo ni o formation ani ka maw koni ka nyefolike uye ikaro ka fo jonya o ko yere koni kani apfuma ko traité de personne fo kata se kololo munu mala degu munu mala ani anga jamana kelno ka nyangili munu sigisinga ni mami yake nyangili mimeda ika ameta siku ko olu koni feno ko abetara ikado ka fo basoko o jale o toni biduru ani duru bonyon ko fota se saka soko mamishi soko ani she soko ni o ye ple de cheru koni fota se jikono fen olu koni mani o koni dumini fen wal ma fen na munu koni mebo ikaro ka fo ko jikon nala container kono toni koni tun falendo ni balo fen nun konna asegu duani ma o koni munu koni kume ku kunda anga jamana konna ka kasanga ni juma do temeni November kalo kli folo kasanga ni segu directeur régional douane koni nyama ka anya foli kasanga ni segu douane directeur général ka anya foli ay ayira ka foko ni bolo fe muno koni kumega do anga jamana konnala u jalente wa u manyere ka foka du mi yere koni na wi wuli ka joke ngami wakati mna ko sani container kono ton shi koni tigi masika do folo kasangani tene don temene octobre kalo klina ni samba fla ani muga ani nani femi korogana dina tiklama ka kuludo koni willa munu ye binkani wala ta kanya shimboni dugu koni ma ni o koni me anga jamana koni koni afa fela fe abe hari komuni konna la ni o era koni me duanza marabulu konna la krenkren la segu krenkren la mopti region o era konna la kuna fonia dile karo kafo ayora masurunya ma o era koni fe koni bingani wala tiklama koni bingani ta kanya shi karo kafo population yere koni ma dikaro kafo ni bingani yere koni sababu koni kera je reprends l'information akara tene do temene octobre kalo klena ni samba fla ani muga anani mama fatigi bunatike baldo ko ne bikan wala takanya shi boni dugumani o ko ni mbe haro commune ko nala ni obe duanza marabulo ko nala kerenkrene la mobti regiona kuna fonia ko ndila atigi yor kuna fonia ko ndila marabulo sigi ba ko no fe kasanganu ko nyefole ko ni manu ko ne bingane wala takanya shi population era ko ni ma kama soro uma fen kula mi era ko ni kera sababu kama chama ko ni bone anina mado fana ko ni jogi na mi era ko ni kera sababu chama fena ko ni blood de kun kon nala
nga ka sangani la kana tigilama ka wuli ka joye marabolo konna la ka do ka fo karo grandina tigilama walma bingani wala tigilama nunu koni u bolla ka taka ka boyoro koni na u taka yoro fana o koni mado ama fo alaka ambela telen koni kishini ma nunu koni toro ma alaka nga fintigila ko fanga se ni majukun na halibi ameta jamana ko kan kibaru la ameta la Guinée équatoriale kasangani Guinée équatoriale konna la femme mashiba komi koni galani o koni kasangani Baltazar ale koni waliya chejugumi koni ke kado ka fo la Guinée dugu konna la ni o yere de koni aka jodo de koni la mimi ta fo video kemenani boyanko video kemenani mun konna la akon midani wali muso ye minna abalma muso bala teru muso bala signyo muso bala chenyo muso bala fo kata se bara yere konna la asera koni muso chama yere koni mayenno ore kama kasangani waliya kali amnela kata garde à vue konnanga uga jamana konna la sharia kisete min kon misega Baltazar kani waliya koni nyangi kadaka nga sharia kisete akonna mi mayira ka foko chema ngate ka je wal musufe walma oni anyo kona chama wore nga kasangani waliya koni kali abifo ko jugu ye mogo karamogo o kama femi la Guinée équatoriale jamana femi anyema koni sharia kuroro kontamil ninyi la nyini kura koni ko femi karo ka fo fonctionnaire fonction ube ma ere koni minala ka fo kibeka ni waliya koloni o nyama ya kake ika barayoro konna bureau konna la ina mne wa yangil na deka kadaka economica fonction publique economica ode neni ibeka ode fana koni kuma shuli femi ni wakati na Baltazar koni ayira la ka foko chemindo afurule no wa demoro yere fene be abulla la nga kuma mina mne la akoni kuma chama kon fo mi yere konna ma bayira ka fo ni misa kon tala wari mo fo shi yere konte ala akani ko kelen konna ayira la aka barayoro yere konna la muso chama me ay munu koni soro wa ganye fo la ay ayira ka fo ko barayoro muso chama koni sona alila kasoro alima wardu ma alima uma wari yini alife kadaka warbi ale bulu fanga be alela wa uma ko tun kumi urira ore kama uyu yerde alima kasoro uma geleya amena Burkina Faso femi kado ka fo Burkina Faso tumamina jamana de me ka wira nyini lakana balia ani de kumere munu me jamana ka mawero fana be munu ni ka geleni hina ko ntula de munu mina ko ka di ma munu me de kun ko nala ulu fana ka bara birino ka o wari ko ni ngana mu femi kado ka fo Burkina Faso jamana ko nala administration mi koni ka bara koni be no wari munu koni mina ko admadiya de me ka do o da fe ko waru koni la baraka be koni do adunda koni mfe achatim ne la ka foko o fe mi ka ro ka fo departement koni na la mado fana koni be munu ka bara koni dikal no u farale no nyoka u bo wari koni ngana mu ka do da bara koni fe min koni te mi o fora unyana ore koni ore kama fe mi sika kero la kuma mena yelen koni dara ko kanka u koni tige mine ka ira ka foko ka bara de koni ni wali ache jugu koni ayira la ka fo samba fulani mu gwanna ni yere koni wari mi ngana mu miliyari wari chamani kondo sifa wari were konna kuna funia ere koni ndila Burkina Faso jamana nyamafe Capitaine Ibrahima Traoré kasangani tena doti menenye la selido koni sinfe amita la Guinée Conakry kasangani la Guinée Conakry jamana nyama koni mbola kala seldo koni ke sibrido temeneni o koni Mamadi Doumbia koni ni ayira ka foko maube katoga akuna foni akolo koni chari bolo sero sanfe la fe ko femi karo ka fo la Guinée Conakry dugu konna la ko force étrangère koni tumi ulufino ni o koni jamana wera sora sila ko munu koni nana wala saka sega de me koni ke jamana la kana ko o yere konna ko kuna foni yami konni ko galono wo biga galon takada uluka jamana la o kama kabe boka foka bodo la be wa ka preparatike kabini samba kele ani ke mekonto biduru ani shekin wakati ko fo kana se bima ko force étrangère ma delikana uluka jamana konna la ko kana uluko ni ndeme je sais pas même lui-même qui a dit ça ame kuna foni akunche la Guinée Conakry femi kasangani jala Guinée Conakry jamana nyama okelen ko fe ka jate mine ko bolo sira o sanfe kuna foni ado ko mi ka chari munu ko ni techen abega yira ka ko force étrangère ko ni la Guinée Conakry dugu konna la okuma mi techen kadaka okuma be ayira ka fore ko force kadaka okumo be ayira ka fore ko sora sila ko ni bora jamana wero la wala saka sikata la Guinée Conakry ko ni deme abasigili ko la komi ko ntiche o bayira ka foko ubika kuma mfoko galone ko o kama femi amara kamara yi ale yere ko ni bola kala seli ko ni ke mina ayira ka kuma ko nala ko okuma ko ntiche ko kadaka ba prepare la tike kabini samba kele ke me ko ton biduru ani shikin wakatula foko na bilapi ame domina samba fulani mugo ani nanina ko force étrangère ma delikana uluka jamana ko nala ko kuma te ka foka na ulu de me ko ni kabo bamakachu ani karogana dinati la mo koni uluka kele o koni ma kuna foni ya koni dila uka jamana gouvernement de la transition kala célébrer ko venu o ya ka kuma la sela amira kamara o koni
mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de ye an ma minnu bɛ fɛ k'a ka jago fɛnw lakodɔn an minnu bɛ fɛ k'a ka cakɛdaw lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ mali kunnafoni direction commerciale la walima aw minnu bɛ fɛ mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadamaw de ye n'aw minnu bɛ fɛ k'aw ka jago fɛnw lakodɔn k'aw ka cakɛdaw lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ mali kunnafoni direction commerciale la ni ne bɛ dan sigi k'aw ka bi kunnafoniyaw la aw kan bɛ sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ koma kɔnɔ